awni nyantuma ambalma mandinkaw ka aw be fo ka awolo nyando mali kona ani mali ko kan anga fulba belajili ambe committee meja kan ni zangaina mugo nyebana ni zangaina ani mugo klubana ni zangaina anga fulba belajili o ko bi le 26 août 2023 ambe committee meja kono ni zangaina ka aw be fo ka aw belajili wolo nyando o la dala ko do no de kenelo na fu go samida mi Foroba baro sigi committee meja fiensra sanfɛ wo kundi mungo son mununti ansoro si jokona luka se ku to u sigoro la o ku dadu anga Foroba baro la o mana bi an sigila committee meja kono ni zangaina o ambe Foroba baro kenaka o amna Foroba baro temu amno nyafo o na be fuma ko pmada o pmada te dore kuyi Sinankunya bi pmada Sinankunya sabaka da kan ya takalaje anga manin jamana nona anga farafin jamana nona no de anga sigire jama yoro abiribili bado ye Sinankunya wala Sinankunya kono we fe mo lo bambay an fe farafina ya we anga sigija ambulo fe ko sebe o pmana Sinankunya be daku mina bi o we anga bi pmada o wala anga bi temo de o Sinankunya o donc munu mi fana jafa luka se ku to o sigoro la ke u dado anga baro la o la ambe ka telephone labla ane ambalma do bina nyon soro telephone sara fe o amna nyingal taka sekere ambalma ke ini jo o tab kramo ki fo ki wala nyumando kramo fulbo yore ibe committee meja kan zangaina o jarae o ambe Foroba baro kana de kan o temu yemi no e pmada ya famu ya wa nya famu ya wala o temu oye Sinankunya de yala Sinankunya be daku mina anve farafin jamana ka ani madin jamana ka kenengere ma malu kono bi yala e ay yechugo jumena kamo e kan nyingali aboyana ma jara ko sebe yani o cha itoko ani jamu le to e labaza fakoli sisoko ka bomi ka bo segu sido jara ani bazandu ami fo ki boro ka taga segu ka belejele fo itoko la amba ira folendo foli jara ko sebe kramo adda sira kuma dala ma bonni ni ko ma wuli ka nye don kramo ni mi ke ko baye an ga jamana kono ko sebe o sabula munila fein mi se ga fi ko yin no e Sinankunya yere anye dora ana wa tununa ana ko sebe asi wingu femi anya no bele gelen ko sebe fo kata se o korolo ambo kono bi ko sebe ana frafina famela chamana ibisa gi dado asigi ku kuma ba dama dola ko lakala nyana wa ko sebe kuma na suruyana nazara kala mba fi mo cousinage à la plaisanterie ou bien parenté à la plaisanterie anga todungana amba wele o klongeya kuna cuisine ala ba fo terion ni balmaya ni janyowa siraka ko sebe asigi kunde cohésion sociale ani paix bela jele ga ke kelenye ko sebe ka klaka beni karama senzi moni nyanje e ba ka fo depuis lawale ambema do ko shara si charte jo sigle na kurgan fuka samba flani sankema flani samwan fla olu ya sigi ninga ku ka maya ere sinzim bere doy debe sanjoli depuis samba kelen sankema flani samwa ani fla ale ka koroga teme loni ere ka droit de l'homme ere fondation kan ma jabi côté ay bi côté asigira depuis ambema koroma do luka mala ko sebe wala bi chef de kurgan fo kono sigi kundo de bala ko sebe sigi kun folo ku yemi ko fa anga sigi ke nyonga maya kono ibe mo warbe ko sebe konna na sadon men na unana kana fendo kalengando di sigi ulu nyonche dalagando di ikana ne tonyo ikana don gashila ne ti tonti do gashila ko sebe eni ne ani bono ne bono olu ko wasigi ke ben kono ko wasigi ke kelia kono ko sebe
i bɛna ye k'a fɔ o jamu caman de tun b'anw fɛ yan nɔ sinankunya de sigilen bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o jamu i b'a sɔrɔ sisan ne yɛrɛ min wuli ne Sisogo ye ne mana Keyita kɛ ni yɔrɔ bɛ Kulubali kɛ ni yɔrɔ olu ye ne ka jɔn ye kosɛbɛ kamaralakaw fana mana ne yɔrɔ olu fana bɛ ne minɛ ka jɔn ye kosɛbɛ komi n'a fɔ Kulubalikaw fana ka jɔn ye cogo min na ayiwa karamɔgɔ ko ten wa wɔrɔ bɛ fɔlɔ la baasi t'a la an ka taa i bɛna ye tant que nin jamu ninnu fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko tant que ne n'olu fɛn fɛn bɛ ɲɔgɔn ye olu si tɛ se ka kɛnɛ kojugu tɛ se ka tɛmɛ ne n'olu ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ ne n'olu ni ɲɔgɔn cɛ keleya ani bɛn kosɛbɛ ne mana olu y'o tɔɔrɔ ko la o ne tɔɔrɔ ko ye ma n'u y'o diɲɛ ko la o ne yɛrɛ diɲɛ ko ye kosɛbɛ ne mana dimi cogo cogo ne tɛna se ka ban olu bolo olu fana mana muruti cogo cogo olu tɛ se ka ban ne bolo kosɛbɛ i bɛna ye k'a fɔ o ye bɛn de ye u keleya de kofɔ o ye tiɲɛ ye i b'a ye o bɛ sigida la o sigida kɛlɛ tɛ se ka don yen fiyewu kosɛbɛ i b'a ye o bɛ jamana na fo o minɛna ba la k'a minɛ a valeur yɛrɛ ma i bɛna ye k'a fɔ ko karamɔgɔ ko mankan tɛ se ka don olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu parce que olu bɛna fɔ fa kelen ba kelenw de ye kosɛbɛ mais i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na komi bi labanna karamɔgɔ a bɔra minɛn kɔnɔ pewu cogo di sabula a bɔra minɛn kɔnɔ cogo min na i bɛna ye hali anw yɛrɛ fɛ yan Mali la yan Mande Burkina minnu bɛ yen ko sinankunya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ olu caman de kan ka marifa ta ɲɔgɔn fɛ bi a kɛra kojugu ye mais i bɛna ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka farafinya yɛrɛ la an bɛnba minnu ye nin ko in dilan ka bila i b'a ye maa wɛrɛ de nana ni a yɛrɛ taw ye ni kana anw yɛrɛ bɔ an yɛrɛ fɛn kɔnɔna na an yɛrɛ ka mɔgɔya yɛrɛ somɔgɔya kɔnɔ pewu kosɛbɛ ni ka sɔrɔ ka na n'o ye u yɛrɛ taw ye kosɛbɛ donc k'an bɔ an yɛrɛ sugu la k'an bɔ an yɛrɛ sugu la donc u yɛrɛ sugu don an bolo o de y'a to an ɲinɛna an bɛɛ bɔ ka baara kelen ninnu kɔ ka bila pour que an ka maaya bɛ se ka kɛ sigi la bɛn kɔnɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ni an ka bi kɔrɔnfɛ jate jamana fanfɛla surtout Segu ni ka taa fo Masina fɛ fila caman bɛ yen olu kɛmɛ ka marifa ta o baden dɔgɔnɔ dɔw nɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko farafinya dɔnniya tɛ mais i b'a ye ko diinɛ nasira don kosɛbɛ donc n'o min kɛra i bɛna ye k'a fɔ e bɔra i ka farafinya kɔnɔ mais diinɛ nana i sɔrɔ i ka farafinya de la kosɛbɛ donc a y'i bɔ sugu la k'i k'ale yɛrɛ ta ye mais o la hali bi labazana n'i y'a jateminɛ hali bi i b'a ye a ma ban pewu sabu i b'a ye hali mɔgɔ fila an ka ye cogo la n'u commencera k'u bɛna gɛrɛnda ɲɔgɔn na ni dɔ sera k'a fɔ ko e ye jɔn ye ne ye Kulubali ye e ye Keyita e ye jaa maa ɲɛnama tɛ yɛrɛ n'o kɛra dama u b'o ko bila o yɔrɔ bɛɛ o kelen-kelennin bɛ sen na hali bi bon karamɔgɔ kelen-kelennin bɛ sen na mais an bɛ baara kɛ ni min ye c'est la majorité qui compte ko mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ cas exceptionnel b'a la cas dɔw bɛ k'a la i b'a sɔrɔ olu b'a kɔnɔ olu b'a ɲɛ ye kosɛbɛ mais hali bi hali ko in kɛcogo la a tiɲɛcogo fana ka ca parce que caman fana yɛrɛ kɛmɛ ka kɛ faneni ye kosɛbɛ alors que masa dɔgɔdun t'a la mais a ka ɲɔgɔn takine de ka tulonkɛ bila ɲɔgɔn fɛ k'a yira ɲɔgɔn na e ni ne ye kanuɲɔgɔnma kelen de ye kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ an tɛ tugu kelen na hali n'a sɔrɔ an tɛ fa kelen ba kelen na mais e ni ne bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sabula e bɛɛ ma ni ne bɛɛ ma sigira ka nin kumakan nin don u ni ɲɔgɔn cɛ donc sisan ni ne y'a faamu a b'i n'a fɔ sinankunya kɔni ye tiɲɛ ye tulonkɛw ye tiɲɛ mais masa dɔgɔya ni kɔmɔgɔnɛnɛ o t'a la wa non masa neni t'a la sabula ni ko masa neni t'a la e bɛ se k'a fɔ ne ma ko jɔn de ye i b'a ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔ neni don mais neni don neni min tɛ se ka kɛ neni jugumaba hali n'a fɔra ne fa yɛrɛ ɲɛna ko Kulubalikɛ ne ko ne ma ko ne ye jɔn de ye papa a yɛrɛ fana b'i yɛlɛ quoi kosɛbɛ mais ni e nana nenijiya yɛrɛ fɔ i b'a ye k'a fɔ n'o fana fɔra ne ka cɛkɔrɔba ye i b'a ye a b'a tɔɔrɔ o ye tiɲɛ ye o ye jɔnma ye donc o kɛcogo a bɛ ka bɔ a minɛn kɔnɔ togo sabu dɔ la quoi kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye voilà donc n'i y'a jateminɛ anw bɛɛ ma ninnu ye fɛn yɛrɛ dilan fɛn min kama fɔlɔ a kun dilan de bɛ faso de kɔnɔ cogo di i b'a sɔrɔ du cɛkɔrɔba de tun bɛ yen ni i n'a fɔ mɔkɛ donc ale bi a ko in bɛ daminɛ ale n'a mɔden de la fɔlɔ kosɛbɛ donc ka sɔrɔ ka bɔ kɛnɛma mɔkɛ in de tun bɛ a kalan komi déjà que e ye Sisogo ye i tulonkɛlamɔgɔ ye ninnu ye i ni Keyitalakaw sinankunya b'aw cɛ kana sɔn i ka don gasi la n'u ko fɛn o fɛn n'a se b'i ye a kɛ n'u ko i ka fɛn fɛn to a to i ni Kulubalilakaw
ainsi de suite. Kosɛbɛ. Kana sɔn fiyewu ka don ninnu gasi la. Kosɛbɛ. Donc maintenant i b'a ye k'a fɔ ne bɛ bɔ ni o lamarali min ye n ka so kɔnɔ éducation min ye so ne b'o de labaara kɛnɛma o. Kosɛbɛ. Mais n'a sɔrɔ n'a fɔra sisan k'o fana t'a minɛn kɔnɔ bi i b'a ye k'a fɔ k'a kɔlɔlɔ bɛ wuli n'i bɔra kɛnɛmana kan. Donc sisan anw bɛnbaw y'a labɛn de maaya dilanli kama. A dabɔra maa yɛrɛ de kama. A batobaliya bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye an ka sigidaw kɔnɔ ani an ka jamana kɔnɔ a batobaliya bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye. Bon lamana n da kun sera o ma sinon a batobaliya yɛrɛ kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ tɛ foyi ye dɛ hali mankan min filɛ jadisiya min filɛ an ka jamana kɔrɔnfa fɛ. I y'a faamu wa bi bi in na mɔgɔw donnen don yan buruja lankolon minnu na ten k'a sɔrɔ nafa t'a la tɔgɔ ɲiniw kama nin bɛɛ a kɔlɔlɔ ye nin bɛɛ lajɛlen ye sabula ni e sera k'i tanama mɔgɔ dɔn i b'a ye k'a fɔ e tɛ sɔn fiyewu ka don gasi la e tɛ sɔn fiyewu k'o lagosi quoi e tɛ sɔn fiyewu k'a fɔ k'i b'o kɛlɛ quoi o ye tiɲɛ sabula o ye e y'o de ye quoi siga t'a la fiyewu mais ni an bɔra o bɛɛ lajɛlen minɛn kɔnɔ i b'a ye an bɛ taa sugu wɛrɛ de la siga t'a la o ye tiɲɛ karamɔgɔ de bɛna ni bɛnbaliyaw ni ɲɔgɔn tɔgɔciw ni ɲɔgɔn burujaw n b'i ɲini k'i faga n b'i kɛlɛ n b'i kɛ tan o bɛɛ de bɛna n'o ye kosɛbɛ sinon maa sinanko tun bɛ maa fa ko k'i la karamɔgɔ b'i yɛlɛ de i t'a mun i tɔgɔ la ka taa dɛ i b'i yɛlɛ de a faamuna sabula se t'i ye o ye tiɲɛ voilà o la an b'i fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn karamɔgɔ yɛrɛ a fɔlen don kosɛbɛ ko i ni cɛsiri ni wuli ka jɔ i ka kuma lamɛnna mɔgɔw y'a lamɛn mɔgɔw y'a ye ani yɛrɛ bara i furu de kosɛbɛ ni jɔ ani sulakunu an b'a ko tɛ an bɛ sinankunya kɛnɛ de kan sinankunya bɛ da jumɛn na bi an ka manden jamana kan an balimakɛ i ni sɔgɔma ni sɔgɔma hɛrɛ sira an b'a somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ hɛrɛ bi yan somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min ne tɔgɔ ye sedu dumuya ka bɔ ngolobugu la dumuya kɛni kani baasi t'i la tiɲɛ kuma n buramuso bɛn ka bɔ dɛ a baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi mɔdenw ni n denw i bɛ n ka foli f'u bɛɛ ɲɛ baasi foyi t'a la o bɛɛ b'a mɛn o cogo ɲɛna koyi ko mari kana baasi kɛ mɔgɔ si la k'a kɛ ten i ye thème i y'a faamu wa mais i bɛ se ka segin a kan ne y'a faamu ni ma fili ko sinankunya nafa min b'a la wa sinankunya a nafa ye jumɛn an ka manden jamanaw kɔnɔ bi ani a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ a bilabaliya kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ jumɛn ye an ma ayiwa baasi t'a la kulubalikɛni n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ tulo b'i la sinankunya ɲatɔnɔ min b'a la anw ka jamana kɔnɔ yan bi o ɲatɔnɔ ka bon fo ka taa dɔn k'a ka bon kosɛbɛ an b'i lamɛn parce que voilà sinankunya bɛ kɛ sababu ye ka sitanɛ bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni yɛrɛ y'a mɛn sinankunya kuma de yɛrɛ sɔnnɔgɔyali de don a kumaden de sɔnnɔgɔyali voilà sinankunya kumaden ye ko la nɔgɔya de don sɔnnɔgɔyali de don ka kow la nɔgɔya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnɛmaya bɛ se ka kɛ lafiya la cogo di kosɛbɛ nin ye tiɲɛ voilà ni ɲɛnɛmaya bɛ se ka kɛ lafiya la yɔrɔ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya k'a fɔ kow ka nɔgɔya ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ donc sinankunya kɔni ne ka faamu la bilara sen kan an bɛnbaw fɛ ka sabu kɛ o de ye kosɛbɛ ka kow la nɔgɔya ni ko donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yanni a ka se yɔrɔ jan ni a donna ka fɔ nin ye sinankunma ye o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dan sigi a ko la a tɛ taa ɲɛfɛ kosɛbɛ donc sinankunya tɔnɔ yɛrɛ a tɔnɔ tɛ se ka fɔ ka ban quoi o ye tiɲɛ ye voilà ale de bɛ sigi nɔgɔya ɲɔgɔn bolo i m'a ye hali anw yɛrɛ ka sigida la sinankunmaw tun tɛ furu ɲɔgɔn ma o bɛɛ tun ye mun ye pour que aw kana na se ka joli bɔ ɲɔgɔn na ou bien aw kana ɲɔgɔn lakasi kosɛbɛ voilà a kana ɲɔgɔn lakasi o de la sinankunmaw yɛrɛ tun tɛ di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ kulubalikɛni sisan ni ne ni den an ma misali ta ne ni den sisan circulation na ni ko b'a fɛ ka don ne ni e cɛ yanni an ka sɛgɛ se ɲɔgɔn ma n'a ye ɲɔgɔn ɲininka fɛrɛ tɛ kulubali ou bien fɛrɛ tɛ jara ye dɛ ni e ni ne kɛra sinankun ye kosɛbɛ an b'o ko laban sinankunya kulo ma ka tɛmɛ o ye tiɲɛ ye o y'a ɲatɔnɔ dɔ ye kosɛbɛ kulubalikɛ mɔgɔ sinankun i den bɛ se ka ko k'i la a b'i da bori la a bɛ taa don du kɔnɔ a bɛ taa kalifa du kɔnɔ n'o du kɛra i sinankun ka du kulubalikɛ n'i donna ye k'i bɛ ko k'a la sinankunya kulo yɛrɛ e yɛrɛ n'i ma kɔlɔsi e n'a ɲangi sara ka bɔ o ye tiɲɛ ye wa ko mana gɛlɛya cogo o n'a y'a sɔrɔ den y'o ko kɛ ko mana gɛlɛya cogo a sini sinankun da donni a la o ko bɛ f'an ye o ye tiɲɛ ye donc ne kɔni b'a dɔn sinankunya tɔnɔ tɛ se ka ban donc an bɛnbaw de ye nin sigi an ka maaya dilanlen kama ani an ka se ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ
ka du dakele fe ka bo dakele fe donc a sigila o ko de kama Sinankunya sigila o de kama so nogoyali ka ko la nogoya c'est à dire ko foyi kana gɛlɛya an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ka dɛsɛ o ɲɛnabɔla ko fo ka taa o se yɔrɔ wɛrɛ la donc jamu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ o dɔrɔn na wa ou bien hali mɔkɛ ni mɔden kanumamaw ani ayiwa o n'a nasiraw kubalikɛ ma fina ayiwa ni ɲininkali ye min fara kan ni sisan sɔnɔgɔyali in de bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de ye bolo bɔra fo kana se mɔkɛ ni mɔmuso ou bien mɔkɛ ni mɔden ma kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a ye maakɔrɔba bɛ kɛ du kɔnɔ sisan misali mun kɛra ta ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ ka kɛ n ka so yɔrɔ ne ka sotigi ye ne ka kɛ maakɔrɔba ye ne bɛ ko dɔ kɛ fɔbaga t'a la ne mɔden bɛ ne la sisan ne mɔden de bɛ se ka ne ka ko ni ye ou bien ne den dɔ bɛ dugu k'a fɔ ne mɔden ye k'i mɔkɛ bɛ nin ko in kɛ k'a ti mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ mais ne den tɛ se k'a fɔ n ye ne foyi tɛ se k'a fɔ ye ne mɔden de b'a fɔ ne ye kulogɛra ne n'a kɛlɛla ne yɛrɛ de bɛ tila k'an sigi ka miiri k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye min fɔ ne a ma denmisɛnnin kuma fɔ ne quoi kosɛbɛ kosɛbɛ donc o ko in ne b'o ko in dabila dumunikɛni o bon an b'a ye i y'a fɔ cogo min na a dabɔla sɔnɔgɔya kama mais fɛn min ye mɔkɛ ni mɔden ta ye ani mɔmuso ni mɔden ta i b'a ye olu ta nɔgɔya kojugu dɔw taara kɛ kɔlɔlɔ ye mɔdenw ma fo ka taa mɔdenw tiɲɛ yala i bɛ mun fɔ o la hali ni fa ko k'a bɛna wuli ka pression dɔ sigi a den kan i b'a ye mɔkɛ bɛ wuli k'a tigɛ wala mɔmuso wuli mɔden don a tigɛ yala i bɛ mun fɔ o fana na voilà c'est à dire o yɔrɔ min filɛ nin ye o baara bɛ kɛ ni hakili de ye kosɛbɛ kosɛbɛ ne den ye ko kolon kɛ ne mɔkɛ ni mɔmuso bɛ yen kana fɔ k'i bɛ a bɛɛ kɛlɛ kɛ ka bɔ a la ni mɔkɛ ye kɛlɛ min kɛ i bɛ fara mɔkɛ kan ni mɔkɛ ma kɛlɛ min kɛ mɔkɛ ɲɛ tɛ yɔrɔ min kosɛbɛ i bɛ ka kɛlɛ kɛ den kan ye o tɛ kɛ mɔkɛ ɲɛna o tɛ kɛ mɔmuso ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ bonya fana b'o la ka tɛmɛ k'a mara kɛ diyagoya ye k'a mɔkɛ sigilen la o fana dɔgɔyama dɔ ye quoi o ye tiɲɛ ye voilà o bɛ se ka dilan kɛrɛfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye ne ka faamu ye o la sisan sinankunya a bilali walima mɔgɔ k'a kɛ ko mɔgɔ tɛ k'a ku jate bilen yala a bɛna ni kɔlɔlɔ jumɛn ye jamana yɛrɛ kɔnɔ ani sigida la kubalikɛ n'i ko ko sinankunya bilalen ni a bilara kɔlɔlɔ min b'a la an yɛrɛ b'a fɔ ko sungu mari k'an kisi o ma a tɛna se ka bila yɛrɛ hali ni a y'a sɔrɔ a bilali ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko anw fɛ anw ka mɔgɔya ko dugu dɔ tuba tɛ se ka sigi dugu dɔ kunna quoi n'i y'a ye ɲɔgɔn ɲininkali kɛ i b'a ye hali ni ko gɛlɛn ko a bɛ don dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ladiliba dɔw bɛna k'a fɔ karisa ye miiri ko n ko sinankunya b'a ni ɲɔgɔn cɛ bon dɔw dusu bonya kojugu b'a fɔ ko mugu foyi tɛ sinankunya la mugu tɛ sinankunya la o n'a ɲɔgɔnna ninnu quoi bon n'o cayara dama aya i b'a ye a bɛna kɛ gɛlɛya ye sisan n bɛna se o yɔrɔ in ma parce que i b'a dɔn ale filɛ sinankunya sigira sigi cogo min na an bɛnbaw fɛ min ma kɛ ɲɛmɔgɔden ye parce que kuma tɛ ɲa fo a ka fɔ a fɔcogo de la kosɛbɛ kosɛbɛ fari fan bɛɛ n'a tɔgɔ de don n'i kɛra ɲɛmɔgɔden de ye i bɛ se ka sinankunya dan sago ko t'i sɔrɔ mais ni kɔni ma kɛ ɲɛmɔgɔden k'i ye halala ye o bɛnkan n'i y'a sɔsɔ ko b'i sɔrɔ i ka fosi t'a la kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ musow ni kadɔw ta kɔni mɔgɔ kɔni o ye kɛnɛkan ko ye mɔgɔ ayi o kɔni ma kɔrɔbɔ fɔlɔ voilà bon mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sinankunyaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ko kɛ i yɛrɛ b'a ye i bɛ tila ka nɔ ye i yɛrɛ la hali minnu y'a essayer k'a fɔ k'u bɛna dankari o ko in na a ma se ka sira sɔrɔ fiyewu a tɛ se ka sira sɔrɔ o kɔni o ye kɛnɛkan ko ye bon n'i y'a ye ko den bɛ kulubali la k'a sera ka ko kɛ dunuya la sinankunya da yirala la a ma sɔn a y'a ko kɛ ko ma sɔrɔ o kɔrɔ ye ko a bɛ kulubaliden min kɔnɔ c'est à dire kulubalikɛ muso den de don mais a yɛrɛ den tɛ quoi kosɛbɛ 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 mɔgɔ muso den ani den fana danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ cogo dɔw la o ye tiɲɛ donc sinankunya n'a fɔra ko k'a dabila kɔlɔlɔ ka bon anw fɛ yan parce que ale bɛ sitanɛ caman furakɛ siga t'a la a bɛ ko caman furakɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra ko k'u bɔ yen o de da man di anw na o de kama ko dugu dɔ tuba tɛ se ka sigi dɔ kunna kosɛbɛ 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 anw ka mɔgɔya labɛnna labɛn cogo min na anw ka mɔgɔya tagala ye sinankunya o de tɔnɔ bɛ anw kan o ye tiɲɛ ka tɛmɛ a dabilali kan siga t'a la fiyewu voilà dumuyakɛni an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn k'i n'i ka dumuyakɛniya bɛɛ i ye hakilimaya kumaw fɔ c'est n'aw ye makɔrɔkaw de ye mɔgɔw y'i kɛ kuma lamɛn ayiwa mɔgɔw b'u ta tɔmɔda tɔmɔ an na ayiwa baasi t'a la an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn k'i bolo kɔrɔta fo ngolobugu la ayiwa baasi fosi t'a la ngolobugu ka bɛɛ lajɛlen fo nin sanga ne tɔgɔ la baasi fosi t'a la ko damare k'i si bama ka an bɛɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma
kasete amba ambe awere na terikela fana fu ko saba betlu bila ko mo be awlame ko aw kana timinangoya ko saba ko ba di ko na de la bakada mun ko gele ade bala sigatala ho aya utimina jam ko bawla mena wala ta angana ta ke semre sigatala fi ho mona mbaw fana fu fulu jana ko saba kira fuki wolin manno amba allo oui to ni jam to ni jam ne to ay seko jagite ay jagti amba chamol beso ambi fu ko saba ki wolin mando o kadinye ibe kamiti meja ko ni zangena awa ibi Foroba baro de kènè kan awa Foroba baro mi na be sigi samedi o samedi sasa kuma da mi awa ode anga mande jamana ko na bi fe mi bi ya na be fo ma ko Sinankunya awa ani Tolognonya awa ani Tanamagnonya awa ya nga bi kuma da yala e fam to jumana bi am fe ka wala kan anga awro nga sega antana blado Tesha. Bon, nyemi to mo ba ko. No ko antona ayerla maraju ko fe. Maraju ko fe u be burnan ko. Akelen be buran ko akera ka bele na te kele ta se ka kele baki nyati femina ti bechena. Ko so o de kera Tanamagnonya. Tolognonya. Ko so ani Sinankunya bon ora sisa amba dam na Sinankunya Sinankunya mimbe uni difference la oni touche ale silendo jamu dron de la jamu dron ko sa abe ko Sinankunya ko kunjume na ne bese ela e ka trawra jamu de ko so ne bese jara kela ka jara jamu ko so do jamu no ne ko so ambe se nyona awulule de we sage to yere wulule de we wa wala anyafoli yere de o ya awururu nyale ya anyafanya yere de ko Sinankunya ko mi dara tela ma ko Sinankunya be e remplacer ni ki alors que edido ko ne be se ela funjumena ne be se ela ka tabuki jamunde na de ne te jamu garela ko sabo bon donc me do ba fo ka ko sonu ga ya no me nyemi to mo ba ko nya follo ko de ni donc Sinankunya le sigile jamuni de la ko sabo bon nambura alela amena ko Tolognonya ko Tolognonya ale sigile mbe ko damala asigile mbe sigile Nyonya la alla we jamu kele na una na ni mo ko fala minana ni flana minana ko fa be Tolognonya ko sabo ina fasa sena fo flesa sena fo jara ni nyanga jara ubes Tolognonya ke ko sabo gana do ka jara ani sena fo jara ubes Tolognonya ke ko sabo bon donc o yes sigi Nyonya o ye o sigi Nyonya Tolognonya be no maski jamuna o sigi sigi Nyonya la o ye abolo falo ko sabo abolo flana o ye bon son Nyonya ye bon son Nyonya c'est ça e fata klanga Nyonya ni fata fa klanga Nyonya ko sabo i fata pa o Tolognonya ko sabo bon isena muso ya sa o sira o ye kata pa bon son Nyonya ye kata pa ko sabo o lu fana be din ta din Tolognonya ko sabo bon o ye furu o ye bon son Nyonya ta ye bon asabana o de furu Nyonya ye furu Nyonya la c'est ça i ba sara e muso dogoni be o be ye Tolognonya ko sabo e fana dogoni be i muso fana Tolognonya ko sabo donc ni sira saba Tolognonya be na nunu de se kate ko sabo bon après kana sia fana sira ta nanna ina fa sia sira donc flani bobo be Tolognonya ke ko sabo marakani maniga be Tolognonya ke bon o ye sia sira fana ye ko sabo donc ni sira dama de fe Tolognonya be na ko sabo bon maintenant ni Tanamagnonya c'est ça ale bena calcachien de fait calcachien anya calcachien Nyonya parce que doy nyuma ya ke doy o calcachien c'est fait ante nyogon furu yere ambe furu parce que kele yere de kana kan Nyonya donc furu de mete kana ni kele awala yere anya kala ala ante furu Nyonya ko sabo e ba tro flaw ne numo bo fonctionna dogono ni bozo bo tona o te Sinankunya ye den bon maintenant comme anya rete anya rekara ko sabo bon antiga kan yere kara bon akele ka bele na ti jamana kono ko sebe ko sabo ati en famia
bon donc problème ye min sila o Tanamagnonya o nana kana don ali mɔgɔw ni biganw cɛ kungo kɔnɔ biganw i b'a ye a bɛ fɔ ko bon ko jamu dɔw bɛ yen olu kana bigan dɔ dɔn a juye pour que bigan dɔ kana ban faga a bɛ fɔ k'aw kana ye ni bigan ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc c'est pour que bigan bɛɛ kana kɛ bigan ninnu fagabaga ye quoi bon Tanamagnonya fana nana kana don mɔgɔ ni kungo kɔnɔ parce que so kɔnɔ bigan mɔgɔ tɛna baga ka dɔ ka bigan faga kosɛbɛ kosɛbɛ mais kungo kɔnɔ bigan ninnu Tanamagnonya donna mɔgɔ n'o bɛɛ cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka tila ka Tanamagnonya don mɔgɔw ni yiriw ni ji fana cɛ ko yiri dɔw bɛ k'u kana tigɛ fɛs se b'o la nɛrɛ b'o la yiri ni a natɔnɔ ka ɲatɔnɔ ka bɔ yiribaw don k'u kana tigɛ ni sisan tile tɛ olu tɛ tigɛ ni yelo la c'est une infraction très grave o kɔni hali ye a bɛ komi mɔgɔ faga kosɛbɛ kosɛbɛ ko kɔ kunna yiri fana kana tigɛ yiri nin bɛ kɔ kunna parce que ni yiri tigɛ fɔ ɲani ji bɛ kɔ ja kosɛbɛ kosɛbɛ bon maintenant sisan ji fana bɛ lakanda ko mɔgɔ kana taa sigi jida la mɔgɔ kana fani ko jida la mɔgɔ kana taa kɔfɛ tagaw kɛ jida la suguna ni fɛn ninnu i kana kɛ jida la kosɛbɛ kosɛbɛ o yɛrɛ de kɛra sabu ye an ka siya dɔ bɛ yen ko boso a bɛ fɔ de ko bɔso k'olu kana bɔlɔ ni bɔgɔ ye so de la ko kɛ bɔsow lɔ mankan ka ca kɛrɛfɛ kosɛbɛ a fɔra olu ma ko bɔsow karamɔgɔ a ju ye ka ji la kana i bɛ hakɛ to mankan ka ca kɛrɛfɛ kosɛbɛ n'i sɛbɛn ka bɔ mɔgɔw kɔrɔ mangan ka ca ne kɛrɛfɛ dɔɔni i bɛ hakɛ to koyi wala c'est ça voilà sisan n ka kɛra sabu ye ka siya dɔ yɛrɛ dilan ni ji la kanda kosɔn kosɛbɛ kosɛbɛ jira mɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko sɔmɔnɔ a fɔlɔ olu ye soso masa fɛ a ko mɔgɔ si kana bon lɔ bɔgɔ la ji da fɛ aw bɛ bɔ tigɛ yiri dɔ bɛ yen ko aw bɛ bɔ tigɛ k'o kɛ so ye n'aw bɛ wuli aw b'o o bɔ kɛ ɲɔgɔn kan ka tagama ka taa n'a ye aw bolo a fɔlɔ ma ko bɔso o de nana laban kana kɛ siya dɔ ko bozo avec la mauvaise prononciation e ka dɔn an fɛ mauvaise prononciation de bɛ k'an ka situation bɛɛ tiɲɛ o kɔsɔn an ko ko ka kan nin kara n'an ma kan kara foyi t'an bɔ i ɲɛ hali kɛlɛjalan caman bɛ yen parce que an ye ninnu bɛɛ lafi jamana tɛ se ka suma a yɛrɛ ka tagabolo kɔrɔ quoi an ye yan sɔrɔ dɔw bolo de f'an ka da la de ko yan tun dilannen don dɔw fɛ bon ni yan dɔnniya bɛɛ lafilila tan an b'an sigi mun de fɔ walita dama kosɛbɛ bon walita fana tɛ ka se ka ɲɛ parce que an tɛ ka faamu walitaw kalifalen bɛ kan min an tɛ kan ninnu sigi siga t'a la arabu kan mɛnɛ tɛ tubabu kan mɛnɛ tɛ siga t'a la o tuma an bɛ to nin cogoya la a bɛ gɛlɛya dɛ bon donc nin yɔrɔ de bɛ yen nɔ n bɛ kuma lasurunya la komi n y'a ramase tan bon tɛgɛ komi n y'a bɛɛ kɛnɛ kan quoi donc an b'a ramase ka da nin yɔrɔ la quoi d'accord o la sisan jamu duman kulubali i Forobali a ma i yɛrɛ jakite an b'a cɛmɔgɔlu bɛ so a ma an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn diyara n ye i ka kuma laban ye jumɛn ye ka ɲɛsin société yɛrɛ ma nin ko in na ne ka kuma laban ye min ye bunadama ne tɛ kɛ foyi ye n'a yɛrɛ tɛ siga t'a la an k'a dɔn k'an ye yan sɔrɔ dɔw kɔ dɔw jigi tɔ de ye an ye kosɛbɛ u y'a bila da min an tun kan ka ta o da la hali n'a minnu ma ɲɛ an b'olu bɔ a la minnu ka ɲɛ n'an y'a bɛɛ bila dɔrɔn an bɛ kɛ lola y'an sigiyɔrɔ an bɛ kɛ dunan de y'an sigiyɔrɔ an b'o de bolo ma tan ka ban don o don an bɛ fila yɛlɛma ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka danbe an ka culture kalifalen bɛ kan min na bɛɛ k'i jija an kɛ kan ni kalan i b'a ye sisan jamana bɛ redressé sisan hali miniti kelen parce que walikan de bɛ ka to usamanciya tɛ to yɔrɔ si la ko bɛn kɛ tɛ ye n ka fisa n baden ye kɔni bɛn tɛ ye kosɛbɛ bon walikan de b'a to la dɔw ka fisa ni dɔw ye arabu kan fɔlaw ka fisa n'an tɔ ye tubabu kan fɔlaw ka fisa n'an tɔ ye an y'a fɔ o de don an m'a fɔ o de donc fo an kɛ nin yɛrɛ kan de kalan diɲɛ bɛɛ bɛ k'a kɛ cogo min na an kɛ sɔn k'a kɛ ten kosɛbɛ bon n bɛ ka nin min fɔ sisan a bɛ se ka ɲɛfɔ bon a dilanna kan de kɔnɔ wa a bɛ ɲɛfɔ kan de kɔnɔ a bɛ faamuya kan de kɔnɔ n'i y'a kalifa kan o kan na o bɛ nkalon i ci pas à côté sinankunya fɛn fɛn n bɛ ka fɛn fɔ a bɛ dilanna kan de kɔnɔ kosɛbɛ bon histoire de fɛn dɔ janjo ye fɛn dɔ événement ye fɛn dɔ a dilanna kan min kɔnɔ a kan ka ɲɛfɔ o kan de kɔnɔ n'o tɛ i bɛ tɛmɛ a sira siga t'a la fiyewu voilà bon an ka mɔgɔ bɛ fɛ ka nin kɛ document min walikanw sɔrɔ ka taa wari ko na to di mɔgɔw ma kosɛbɛ ayiwa bon i Kulubali an b'a jakite an b'i fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn ayiwa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko nin kun ye an ka foroba baro kɛnɛ sigilen de ye foroba baro in n'an sera ka an sigilen to ka mɔgɔw ta fana jan fɛ olu ka se k'u da don baro in na an ye mɔgɔ 3 ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɔra k'u hakililaw di an hakilila mɔgɔw ye faamuya caman sɔrɔ a la yɔrɔ baro de tun bi jɔ 3 de kan
n'o di Tolognonya Sinankunya ani Tanamagnonya hakla karamɔgɔw bɔra k'u ka fɔta fɔ a la kosɛbɛ hakla faamuyali sɔrɔla la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o kuma an bɛ aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn min kɔni ɲinina fɛ sisan donc o de ye hali bi an ka kan an yɛrɛ ye an ka wuli k'a jɔ ko mɔgɔ tɛ ka fu ye i yɛrɛ kɔ ko ni mɛ k'i yɛrɛ i bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ de ye hali o mɔgɔ wɛrɛ i tɛna k'o ye i tɛna k'i yɛrɛ ye o kuma a kɛlen bolo perdima ye donc min kɔni ɲininen don sa an ka wuli k'an jɔ an ka se ka k'an yɛrɛ ye mɔgɔ sɔn an yɛrɛ ka se ka ye diɲɛ kɔnɔ an yɛrɛ ka se ka fara diɲɛ maa sɛbɛw kan mɔgɔw fana ka se ka an bonya an ka sigiyɔrɔw la mɔgɔ ni mɛ k'i yɛrɛ mɔgɔ t'i bonya o la an bɛ aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn ko kɛ nin ɲɔgɔn wɛrɛ jira an na